Tunga lafiya ka san 2024 programme, e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo, terrain bɛ Tunga lafiya bolo Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye, 15 sur 20. I bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo o kalo euro wari 573, awɔ, euro wari 573 fo san kelen o kɔnɔna la, walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la. Terrain yɛrɛ musaka ye sefa wari 4,1 million ye. N'i tilala terrain sarali la, terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye. E maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo, i bɛ fɛ k'a jɔ, a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen, i bɛ se k'i sen don Tunga lafiya ka tɔn na, ni o ye pari ye, n'o ye sojɔ tɔn ye. O tuma la, san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna. Villa simple, ale ye 26 million ye, a tɔn wari ye euro wari 580 ye. Étage duplex, ale ye 42 million ye, a tɔn wari ye euro wari 780 ye. N'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn, aw wele an ka nɛgɛjuru sira la. E maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement ka di ye, Tunga lafiya bɛna appartement kɛ Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ. Appartement sɔngɔ ye 24 million ye. I bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la, awɔ, san 4. Tunga lafiya nana tungarankew olu lafiyali kama. O tuma la, an ka nɛgɛjuru sira, a y'o banba: 00 223 72 18 42 47, walima 00 336 41 94 03 80. Tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye, maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la. Bi ye alamisa ye, desanburukalo tile 28 san 2023. Aw bisimila Mali kunnafoni jabarani sanfɛ, bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na, an b'a ladɔnniya k'a fɔ minisiriw olu yɛrɛ kɔni ka laadala ɲɔgɔn ye ko o yɛrɛ kɔni kɛ kunun arabadon desanburukalo tile 27 kɔnɔna na san 2023 la, Kuluba Palais, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka salle min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko banquet. U y'a k'o kɔnɔna na ka yamaruya ko o yɛrɛ kɔni ta k'o di an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ni ale bɛ wele ko colonel Asimi Goyita. U y'a ta k'a di ale ma. Ɲɔgɔn dalajɛ in yɛrɛ la, u y'u da to kuma caman na, i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni baara kura nataw ye. U tilala tuguni k'a jira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni aviation civile ni o yɛrɛ kɔni ko o baaraw ko o yɛrɛ kɔni bɛna boloda nin wagati damadɔ in na. A bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ, a yirala k'a fɔ imamu Mamudu Diko ko ale yɛrɛ kɔni kun taala yaala la, ni ale yɛrɛ kɔni kun bɛ ka bɔ Arabie Saoudite, ko ale yɛrɛ kɔni tɛmɛna Algérie o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, ko ka kumaɲɔgɔn dɔw olu yɛrɛ kɔni kɛ ni Mali o yɛrɛ kɔni kunkan ko ye, ni a kun yirala k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni kun ma bɛn an ka fanga tigilamɔgɔw ma. Ni a tun yirala k'a fɔ ko o kumaɲɔgɔnya in ni o yɛrɛ kɔni yamaruya ni o kun ma bɔ an ka fanga tigilamɔgɔw yɔrɔ, a yirala k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛlen ko o kɛla sababu ye k'a to ko maa caman ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ ko fɛn min ye Mamudu Diko ye, ko ka to ka ale dɔgɔya. Fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ kangalimada kɛ ka ɲɛsin bɔlɔlɔ kan mɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ma, ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka kuma min kɛ, ko u ka kuma in ko o yɛrɛ kɔni jɔ pewu, ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka kangalimada kɛ, ko nka ko n'u yɛrɛ kɔni maa o maa sɔrɔ ko ka kuma Mamudu Diko ale yɛrɛ kɔni ka ko kunkanko la, ko u bɛ ɲangini da olu ma olu kan. Musa Mara ni ale yɛrɛ kɔni kun ye premier ministre Ibrahim Boubacar Keita ale ka tile la, Ala ka hinɛ la, ni ale tun ye Mali président kɔrɔ ye. A yirala k'a fɔ Musa Mara ale ka jɛkulu min bɛ yen nɔ min bɛ wele ko Yɛlɛma, ko olu yɛrɛ kɔni ye yamaruya di ka Musa Mara ka ale yɛrɛ kɔni suganti walasa ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka a kan bɔ jamana ɲɛmɔgɔ kalata nata min yɛrɛ kɔni kan ka kɛ san 2024 kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ k'u ka maaw suganti, ko nka ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye ko jamana ɲɛmɔgɔ kalata ye, ko wagati o yɛrɛ kɔni ma fɔ o la fɔlɔ. Bagan mara ko o yɛrɛ kɔni kunkan ko la, maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara o bɛnnen o ma, olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko ɲinɛ san o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, ko o yɛrɛ kɔni kɛla tiɲɛniba ye, ko olu yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ o yɛrɛ kɔni sɔrɔ kosɛbɛ an ka ba Maliba o kɔnɔna na, ko u yɛrɛ ye kɔlɔlɔ min sɔrɔ, ko o yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni bɛ taa fɔ miliyari 77 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la. Bamakɔ Suda Ɲare ale yɛrɛ kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yirimajɔ, a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni fanga tigilamɔgɔw olu b'a la ka wulikajɔ kɛ. U y'a yira k'a fɔ ko maa 12 ɲɔgɔn ko ko u yɛrɛ kɔni sigalen don olu la, min yɛrɛ kɔni bɛ olu ka bolo kan, ko ni maa 12 ninnu yɛrɛ kɔni na, ko denmisɛnnin kelen ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔla u yɛrɛ la, ko ni maa 12 ninnu ko olu yɛrɛ kɔni ko u ka baaraw ko olu bɛnnen don binkanni walew ma, ko nin san yɛlɛma in na. Ko ni maa 12 ninnu, ko u sigalen don olu la kosɛbɛ, ko ka sabu kɛ ko maramafɛn cɛjugu dɔw o yɛrɛ kɔni sɔrɔla olu bolo. Fɛn min ye pistolet artisanal ye, ni o ye marifa ye, marifa min ni o yɛrɛ kɔni bɛ bɔ bololadilannaw olu yɛrɛ kɔni yɔrɔ. A yirala k'a fɔ marifa ninnu yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ, maramafɛn cɛjugu caman ko o kun b'u bolo. Fɛn min ye tenitigiw olu yɛrɛ kɔni ka fini ye, ko o dɔ sɔrɔla u bolo, ale ni fɛn min ye moto fasadi ye, ko o fɛnɛ dɔ sɔrɔla u bolo. Ni maa kofɔta ninnu, fanga tigilamɔgɔw u b'o olu ka bolo kan nin wagati in na, ka sabu kɛ sigana o yɛrɛ kɔni kɛlen don olu la. An bɛ taa Kaye. Kaye marabolo maaw olu yɛrɛ kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ, ka sabu kɛ olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye ko tiga, ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ jigilen don olu fɛ yen. Ko tiga bɔrɔ 100 kilo, ko o yɛrɛ kɔni tun bɛ feere olu fɛ yen waati dɔ la 16 000, ko o yɛrɛ tun tɛ kalo 2 bɔ kosɛbɛ. Ko nka ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ, ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ ko o jigila kosɛbɛ, ko o bila ko fɔ 12 000 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ko la. Maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen don feere ma, olu y'a yira k'a fɔ ko nin feerefɛn sɔngɔ jiginni, ko olu yɛrɛ kɔni ma bɔ foyi la, ko ka sabu kɛ ko nin wagati in na, ko ɲɔ dalen kuraw, ko olu yɛrɛ kɔni bɔlen don kosɛbɛ. An bɛ taa Kulukoro. Kulukoro protection civile olu yɛrɛ kɔni bɔla ka fɛsɛfɛsɛliba kɛ minnu kɔnɔna na, u y'a yira k'a fɔ ko maa 136, ko o yɛrɛ kɔni t'o la ɲinɛ san kɔnɔna na, siraba kasara min ni olu kɛla u fɛ yen nɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ, u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ maa 1067, ko o yɛrɛ kɔni jogila siraba kasara la ɲinɛ san o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Ko min yɛrɛ kɔni, ko ni o yɛrɛ kɔni siraba kasara ɲangata, ko o yɛrɛ kɔni dɔgɔla, ko o yɛrɛ kɔni dɔgɔla kosɛbɛ, ko ka tɛmɛ san 2022 o yɛrɛ kɔni ta kan, ko o yɛrɛ kɔni siraba kasara, ko o yɛrɛ kɔni ɲangata, ko o bonyana kosɛbɛ. U y'a yira k'a fɔ maa 175 ɲɔgɔn kɔ, ko o de tora siraba kasara la san 2022 kɔnɔna na, ko maa 1091, ko o de jogila salon ale siraba kasara kɔnɔna na. Halisa Ala ka an kisi ka an tanga. Ka daminɛ Asɔngola, Segu, Sikaso fo ka taa se Mayina, a yirala k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ tɔgɔ ye ko poulet de chair, ni an bɛ ale wele ko tubabu sɛ, ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ, ko o gɛlɛyalen don kosɛbɛ nin trancɛ ɲɛkɔrɔla in o yɛrɛ kɔni na, min yɛrɛ kɔni kɛlen don kamanaganba ye dugudenw ma, ka sabu kɛ trancɛ ale yɛrɛ kɔni sera ka ban. Dugudenw olu yɛrɛ kɔni b'a la ka kule k'u yɛrɛ kɔni t'a dɔn u bɛna kɛ cogoya min na. An bɛ taa Kita Kolibugu. A yirala k'a fɔ ko sifinnaka denmisɛn dɔ, ko ale yɛrɛ kɔni su ko o yela réfrigérateur kɔnɔna na, ni an bɛ ale wele ko frigo, ni a yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ dɔgɔkun damadɔ kan. O Kita Kolibugu kelen o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, ko cɛlaka dɔ tun bɛ yen nɔ, ni ale bɛ wele ko Burulayi, ni ale yɛrɛ kɔni bɔla ka maa 5 ɲɔgɔn kɔ, ni olu yɛrɛ kɔni tun bɛ so kelen kɔnɔ, ko olu yɛrɛ kɔni bɔ bɔnɔni na. A yirala k'a fɔ ko nin dusumakasiko in, ko o kelen fɛnɛ kɛla nin Kati Kolibugu kelen o kɔnɔna na, ko sifinnaka denmisɛnnin dɔ, ni ale yɛrɛ kɔni si ni o bɛ taa san 10 ɲɔgɔn kɔ la, ko musolaka dɔ, ale taalen a ka frigo o yɛrɛ kɔni dayɛlɛ, ale taara sifinnaka denmisɛnnin, ko o yɛrɛ kɔni su sɔrɔ a kɔnɔ. Ko musolaka in, ale yɛrɛ kɔni ma ko bila daga girinda la, ko ale yɛrɛ kɔni girinna ka i kunsi fanga tigilamɔgɔ ma, walasa u yɛrɛ kɔni bɛna ka na ko in ale yɛrɛ kɔni lajɛ. O hukumu kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni natɔ la, olu ni kɛnɛya tigilamɔgɔw dɔw olu nana olu fɛ ka na a lajɛ fɛn min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye k'a to ni sifinnaka denmisɛnnin o yɛrɛ kɔni sala firigo kɔnɔ. An bɛ Ala deli bada nɛma, Ala k'a di ani alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma. Kunnafoni kuncɛ la, an bɛ taa Sɛnɛgali. Fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ, ni ale bɛ wele ko Usumani Sɔnko, a yirala k'a fɔ o yɛrɛ ka maaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafonidilaw ka olu ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ kunu arabadon desanburu kalo tile 27 san 2023 kɔnɔna na, librairie Harmattan VDN o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, nɛgɛ kanɲɛ 16 waati. A yirala k'a fɔ ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛla kunnafonidilaw olu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. U tilala ka rendez-vous dɔ ko o yɛrɛ kɔni sigi sen kan. U tilala tuguni k'u ka ɲɔgɔn ye dɔ o yɛrɛ kɔni sigi sen kan, min kan ka kɛ sibiridon desanburu kalo tile 30 san 2023 kɔnɔna na, nɛgɛ kanɲɛ 15 waati, u ka terrain min bɛ yen nɔ, ni ale bɛ wele ko ACAP. U y'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni kan ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ yen nɔ. Ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni bɛ ka sigi min kan, o de ye a yɛrɛ ka sigili o ɲɛnajɛ ye. Nin Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na, maa minnu olu ka foli b'an bolo, o de ye Amidu Gindo ye. Amidu Gindo, ale dagayɔrɔ o bɛnnen don Côte d'Ivoire sugu belebeleba o kɔnɔna ma. Ale ka baara o bɛnnen don tigɛdɛgɛ cɛɲumanw o feereli ma Côte d'Ivoire sugu kɔnɔ. Ale ka tigɛdɛgɛ bɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Hali ni e maa min b'a kɔ Côte d'Ivoire kɔkanna na, i bɛ se ka Amidu Gindo ale ka tigɛdɛgɛ sɔrɔ. An bɛ Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen fo Amidu Gindo tɔgɔ la, ka ne a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo, ka sugulamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo Amidu Gindo tɔgɔ la, ko halisa Ala ka sugu diya, Ala ka kanu to. O tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ foli di maa min ma, o de ye Musa Jara yan nɔ fɔ Sɛnɛgali, ka Musa Jara k'a ni a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo, ka maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen nɔ, ko u bɛɛ lajɛlen fo Musa Jara ale tɔgɔ la Sɛnɛgalikaw olu fɛ yen nɔ. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na, ni e maa ma i bɛ fɛ i ka foli ka kɛ i n'a fɔ nin maa ninnu ta ɲɔgɔn, n'i bɛ fɛ i ka baarakɛtɔ olu ka lakodɔn, i b'an wele nimero damadɔ in na: 75 71 50 31. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na, aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.